Anga fulini walinyumando mega nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ko nyemada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV shirifula bamananga kuna funi na wala libina ko yemunu na mali kunga ani dien fanwero kunga ni akuma selenye anga jamana ministri nyama Sumelu Bubei Maiga ayetama do boloda tenentemeni kata Nazarala gunga wala sa gaseka deme soro ka bo Nazarala jamana uyorola kerengereni ala anga jamana kemeka kumi kurutike nobe jamana nyamgo ini kalata baro kufo o baro kaseka nya kutemeni ko mali jamana ani Nazarala jamana ubeseka bara wora ke sira wore munuka nabiseka ke sababu ye ka heresi fanfla bema ukajeka ulufune jatebne nyokombulu Musa Fomba alebna wala li chamankanye Anga jamana ministeri nyama Sumelu Bubei Maiga ye tama ke kanyeshin Europe jamana umo tama kunte dowere ye kaseka deme nyini Nazarala jamana ufe ukaseka mali jamana deme kalata umino labembe anve do natawla ane sira wore umino miseka ke deme sira wiye kan deme ulula tama inamena nani faranzi ye kumamena ni asira faranzi a ministeri nyama nyo ni oye Edouard Philippe ye oya bisimila adaga yorola Sumelu Bubei Maiga ani Edouard Philippe ujera ka hakili fale malunge kalata labenjogo kunga mina kyanga jamana kono juye kalutile muga andi konondo samba fla anita nizegi jamana chamanje yamba lakana balia mimene be Sumelu Bubei Maiga ani Edouard Philippe dasira omo fokatase jamana koroga yamba manga umo sigimi ngera malide yara dabani nyanje Algerie fa bala Alger ni oye accord d'Alger walili mimesi na dasira ofenemo cheche kana demenina faranzeni Nazarala jamana omino vara menyonga ko deme uke Sumelu Bubei Maiga ni Edouard Philippe dasira ofenemo ministre nyama Sumelu Bubei Maiga mali jamana kundegisiki kalata ulabenjugo aye chama nyefo faransi ministri nyama ye ka damine kalata ere labenjugo la mali jamana nyama ya sofe fo kata se minam minu ni olu kanga ke kalata minam nye olu bela jele na tugu kalata sebe ere ka sege akasi ka ke dana ya fenye jien faransi kanfo jamana ukato ni oye organisation internationale de la francophonie OIF ye mali jamana nyamo ni olu jera ko barake nyomve yelema minu nganga do jamana kalata sharia ula loi électorale dasira ofenamo Sumelu Bubei Maiga nyepoli bake faransi ministri nyama Edouard Philippe ye oku kechugo kunga fo katase kalata sebe ere la chugo mo aya ira kafo odlana faransi jamana ere asbenvura de la Europe de l'année oye imprimerie nationale de la France akosiki kafo fene ope sinap mabe mali jamana nyama oni politiki mo oni nyonje politiki binakuka la hala bise kake kuna siri ye mana Sumelu Bubei Maiga ye nedo abela jele ni nyonje ka fese faransi ministri nyama Edouard Philippe ye aye hakilina tigedi Edouard Philippe mo kafo mali jamana nyama ukeme ka chesiri ba ukeme mese ka to dana ya bise ka sinzi politiki mo ni nyonje jamana nyama ya soni fangasina matoni furubatoni nyonje kala tabise ka ke beni basiki kono chugomi ko labe de sabatimbe mali jamana nyama ufe Alislameya Demeton Ansaru ye wari labarali somi sigi senga nukwa mako FM aleka ladala sigiba tako sabana ode bolodara ka beni tenentemeni juin kalo kile muka ani duru akera yoro mina kerengereni ala oye Alislameya Demeton Ansaru jabalaye bangoni jangne bugula baran yere sife ton nyema chamayera akene kono kabini gabo jamana marabulu kono Fatmata Kane Babaketa uluka sorolundu Mali Ansaru togora bara yoro kerengerene mimbe wari mara ani jurudon siraka kaseka iboloma deme ni obi wele ko Ansar Finance Mali Afim uka ɲɔgɔn lajɛ tako sabana kɛnɛ sigira senka ni o ye Assemblée Générale Ordinaire lajɛ yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Ansardine National Président bolo baara in bɛ daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalani ye ka ɲɛsin nabagaw bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛ bɛɛ a bi don kadara min kɔnɔ o de ye ka ɲɛfɔli kɛ Afim ka san tɛmɛnen baaraw kan ni o ye exercice 2017 ye ani baara yɔrɔ yɛrɛ lahalaw bon wulada in na an ye Afim ka lajɛba sabanan komi kɛsu ko sariya ye min n'a ye kɛsu sigi a ye baara daminɛ gouvernement la kodɔn ka sɛbɛn d'a ma o la a bɛ ɲin'a fɛ san min tɛmɛna yanni san kalo 6nan ka dafa a bɛ assemblée générale kɛ k'a ka tɔnden bɛɛ wele ka client bɛɛ wele a ye baara min kɛ a b'a jira client na o la ni client ye baara jaabi valider o papier in o de bɛ sɔrɔ ka labɛn k'o bila ka taa di ministère ma ministère b'o papier kelen fana bila ka taa di BCEAO la k'a jira k'a fɔ a bɛ ka baara sariya labato. Ansar Finance Mali ye cakɛda ye a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na wari mara ani jurudon sira kan wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ ka walankata Mali jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ a cokolen bɛ Mali marabolo 3 kɔnɔ o de sen fɛ Ansar Finance min bɛ Mali marabolow kɔnɔ u tɔgɔlamɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ
u bɛɛ ye u ka nisɔndiyaw yira ni ka tila ka bonɲamasegiba kɛ ka ɲɛsin tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que yɛlɛmaba de donna a ya baara kɔnɔna na. An ka guichet kun dayɛlɛ ka jɛkulu sigi a kunna min b'a kɔlɔsi n'a bɛ fɔ o ma comité de gestion. A jɛkulu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa a baara ɲɛna puisque an ni a baarakɛlaw an bɛ ɲɔgɔn kalama an b'a baaraw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma a kɛra sababu ye gɛlɛya minnu tun bɛ fɔlɔ AFIM yɛrɛ kun kan a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman wuli ka bɔ an kunna. Ansar Finance Mali ɲɛmaayaso ka danga ka fɔ la ko fɛn min ye san tɛmɛnen baaraw ye ko nimisiwasaw sɔrɔla o kɔnɔna na maa bɛ se ka yakili to minnu na nka o n'a ta bɛɛ a tilala ka tɔmi sigi a kan fɛnɛ gɛlɛya minnu ni o bɛ Ansar Finance Mali kan. San tɛmɛlen baara fanga bonyana kosɛbɛ parce que an bɛ don min na komi bi ni ye AFIM ka baara daminɛ cogo jateminɛ ka na ye a bilama la i bɛna ye ɲɛtagaba bi baara kɔnɔ mais an ka gɛlɛya fanbaw dɔ ye komi an bɛ ka baara kɛ sira min fɛ komi ni ye kɛsu caman jateminɛ i b'a ye u bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ partenaires yɔrɔ min bɛ ka taa taabolo dɔw fɛ o la i b'a ye u b'u ka baara nɔgɔya kosɛbɛ bon o sira fɛ an ma o dɛmɛbaga sɔrɔ min bɛna wari d'an ma pour que an ka a taa sira dɔw fɛ donc o ye an ka gɛlɛya dɔɔni kɛsuko sira fɛ o fana kɔfɛ an b'a fɔ o ma ko fonds propre o fana an ka fond min bɛ yen nɔ a ka d'an ye halisa ka dɔ fara o kan walasa ko caman bɛ yen an ka se k'o kɛ ka mɔgɔw satisfait k'an ka clients lawasa baara kɔnɔ kosɛbɛ an ka laɲini yɛrɛ ye min ye n'o ye musow ye olu sera ka wari caman sɔrɔ vraiment o ye fɛn ye min ye an nisɔndiya kosɛbɛ o fana kɔfɛ i b'a ye AFIM tun ye guichet kelen de o tun bɛ Bamakɔ yan nɔ mais guichetw dayɛlɛla dɔ dayɛlɛla Bamakɔ yan et puis a dayɛlɛla région 3 ɲɔgɔn na bon o bɛɛ ye AFIM ka a bɛ ka walankata ka taa o kɔni kɛra baara 2017 kɔnɔ min ye an nimisi wasa kosɛbɛ. Ansardine National ɲɛmaa ye foliw kɛ ka ɲɛsin nabagaw bɛɛ ma ka tila k'a yira k'a fɔ tuguni ko ni Ala sɔnna a ma gɛlɛya minnu ni o bɛ AFIM kan ko u na fɛɛrɛ kɛ ɲɛ ka sɔrɔ olu la. Gɛlɛya minnu bɛ yen bi caman furakɛra la mais an dalen b'a la a bɛna ban pewu ni assainissement in de banna pewu danaya ka sabati o la ni Ala sɔnna a ma courage aw ka dɔ fara a kan k'a dɔn dɔrɔn an bolo bɛ n'aw ye su ni tile an hakili bɛ n'aw ye su ni tile an hami bɛɛ bɛ ko in kan a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an b'a dɔn ni échec kɛra Ala m'an kisi la a donni bɛɛ bɛ d'an yɛrɛ de kun donc o la fɛn tɛ an bɛ kulonkɛ fɛn mun na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara ni ale ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye ni ale ka wulikajɔ ni cɛsiri ni a ka hakili ɲumanw ye Ansardine International ka baara fanbaw bɛɛ ɲɛsinnen don tilennenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka cɛsiri ni wulikajɔw boloda cogo min na Mali jamana bɛ se ka taa ɲɛ ni baarayɔrɔ caman dayɛlɛli ye. Dɔgɔkun 3 min talen don an ka jamana gouvernement fɛ ka se ka hijitalaw ka dɔntaw ka wuriya ka bɛn ni hiji baaraw ye o baaraw de nun donna ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 23 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a sigi senfɛ hijitagalaw yɛrɛ tɔgɔ la so kɔnɔ jamana ye maaba caman de bɛ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ Marietou Diallo Baba Keita olu ka sɔrɔlenw don. K'a daminɛ juin kalo tile 23 fo ka taa se juillet kalo tile 14 ma nin kalan in bɛna kɛ hijidenw kun walasa k'u ka dɔnniw kankuruya hiji yɛrɛ kɛcogo a n'a taabolo la. Nin rencontre kun ye mun ye ka hijikɛlaw minnu bɛ taa hiji la k'u former u ka se ka dɔn baara minnu kan ka kɛ hiji la mun ye a dɔnniya ye a diinɛ faamayɔrɔ u kan ka baara minnu kɛ diinɛ taasira la Médine ka taa Maka ka taa fo Arafa u ka se k'o baaraw faamuya o ni n'u taara jamana wɛrɛ la n'o ye Arabie Saoudite yen sariya u ka se k'olu dɔn k'o sariya matarafa o ni hiji yɛrɛ la a papier ko fɛn fɛn kan ka kɛ papier minnu kan ka ladon dossier minnu kan ka ladon ka se ka fɛɛrɛ tigɛ olu ka se ka kɛ nɔgɔya la donc ni formation dabɔra pour que ka se ka hijidenw lafaamuya ka se ka to u ni encadrement u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que hiji ka se ka kɛ nɔgɔya la ka sɔrɔ gɛlɛya ma bɔ a la nin bɛ kɛ ka daminɛ sisan fo hiji wagati la formation ninnu bɛ sen na formation kelen minnu bɛ ka kɛ yan o bɛ ka kɛ Kayi o bɛ ka kɛ Sikaso o bɛ ka kɛ Segu a bɛ ka kɛ Mopti fɛnɛ ɲinan ko kɛra mun ye ɲinan mun b'a la an ye région dɔw fara kan o ye fɔlɔ ye filanan a ɲini bɛ hijiden bɛɛ fɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka taa hiji la ɲinan k'a sɔrɔ i ma empreinte ta i tɛ ŋɔni k'o don machine na donc a ɲini bɛ hijidenw bɛɛ fɛ u k'u to hakili la
parce que san tɔw kun t'a la Arabie Saoudite y'a yira k'a fɔ ko ɲina a ma kɛ Mali dɔrɔn na jamana wɛrɛw b'a la k'a fɔ hijiden fɛn fɛn i tɛ se ka taa k'a sɔrɔ i tɛ ŋɔni ma don machine na donc o ye innovation dɔ ye donc innovation dɔw fana bɛ yen nɔgɔyaw la mun ye soko ye mun ye dumuniko ye mun ye voyage ko ye olu fɛɛrɛw bɛɛ tigɛlen don pour que hiji ka se ka kɛ nɔgɔya la. dɔgɔkun saba bɔɲɔgɔnko kɔnɔ nin kalan in bɛna kɛ don o don maison du Hajj la karamɔgɔw n'olu ye formateurs ye u ye ladilikan caman di hiji tagala ninnu ma. nana formation min na ni ye gouvernement ka hijidenw ka formation ye Mali gouvernement ye a ɲini san o san yani hiji kɛlaw ka taa hiji la hijidenw a bi formation dɔ kɛ Mali hijiden bɛɛ ko ɲinɛ hijiden min bɛn ma 13,222 o hijiden bɛɛ lajɛlen a bɛ na k'u lakalan k'u lakɔgɔ hiji kɛcogoya la dɔ y'a kalan fura la donc a bɛna u ka kalan faamuyali k'o sinsin ka sɔrɔ ka pratique minnu yɛrɛ bi kɛ Makan n'o ye hiji ladegeliw ye o ladeli minɛnw o bi yan maison de haji kɔnɔ n'o ye alikaba yɛrɛ ye a bɛ munumunu cogoya min i b'i jɔ yɔrɔ min alikaba bɛ bila yɔrɔ min a bɛ o yɔrɔ jira n bɛ sɔrɔ ka taa Safa ni Marwa o ɲɔgɔnna jira a bɛ taama cogoya min na duwawu bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ale n'a bɛ munumunu cogoya min na o bɛ fɔ an bɛ sɔrɔ ka taa sitanɛ bon yɔrɔ n'o ye bɛlɛfili ye donc bɛlɛ hakɛ min kan ka fili ani a bɛ fili cogoya min na o bɛ jira mɔgɔw la donc nin ye cogoya fila ye ka kalan kɛ k'i kɔgɔ kalan nin yɛrɛ la i b'a dɔn min ni min kan ka kɛ hiji la n'o hiji tɛ taa o kɔ n'o ye ka ŋaniya ta ka naamu fini don ale ni ka Safa ni Marwa kɛ ka alikaba munumunu ani Arafa ale ni fɛn minnu bɛ hiji dafa i ko olu dɔn ɲɔni ka se Makan kɔfɛ ka sɔrɔ ka Makan yɛrɛ filɛ nin an sera Makan nin bɛ kɛ o modèle minnu bɛ yan k'o minɛnw kɛ o fɛn bon n'o baaraw bɛɛ kɛra a bɛ nafa de dun hijiden ma a fɔlɔ i lafiyalen bɛ taa i ye hiji ɲɛdɔn parce que mɔgɔ kunnafoni o ni maa kunnasirilen tɛ kelen ye maa kunnafoni bɛ dunan kɛ dugulen ye o ye fɔlɔ ye a filanan i ye kalan min kɛ a b'a kɛ i tɛna fili hiji la i tɛna ɲinɛ mɔgɔ kuma ni fɛn min kɛ b'i ɲini ka taa k'i to i bɛ se ka ɲininkali k'a la k'i yɛrɛ bilasira a sabanan a bɛ kɛ hiji ladilikan dɔw de bɛ di kɔnɔna na parce que n'an taara u bɛ mɔgɔw sɔrɔ yan mana kɛ cogo o cogo n'o ye adamaden bɛ sɛgɛn i bɛ taama i bɛ boli i bɛ kalan kɛ siɲɛnɛ b'a la i bɛ kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka to sunɔgɔ ka di wagati minnu na donc n'olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan degun dɔ de bɛ na degun min n'a bɛ kɛ sɛgɛn ye kosɛbɛ fatigue générale ye mɔgɔ la n'o kɛra o la adamaden mago bɛ sabali la kosɛbɛ donc an bɛ fɛn min sɔrɔ kalan nin na lakɔgɔli kɔfɛ o ye sabali ye. diinɛ yɛrɛ ko bɛɛ ye kalan de surtout n'a fɔra ko hiji baara min don dugutaga de don dugutaga min don f'a ka ɲɛfɔ a ka ɲɛdɔn bari mɔgɔ minnu bɛ taa a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ a caman siɲɛ fɔlɔ don jamana yɛrɛ sigicogo kama an kan k'u kunnafoni ka fara diinɛ in baara kan n'o y'an ta kunba ye n'o ye hiji ye o de la sabali fɔlɔ de bɛ ɲini hijiden fɛ ani timinandiya hiji o de n'Ala ye hijiden sɔn sabali la ka i muɲu k'i majigin i k'a dɔn i bɛ taa fɛn min na o ye Alahu Taala jurumu yafa de ye i bɛ taa jurumu yafa min na f'i ka sabali ni majigi de ta fɛn fɛn bɛ k'i la a bɛɛ ka ku i la i k'a bɛɛ muɲu fo k'a nafa sɔrɔ i taakun na Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma hijiw ka kɛ hiji minɛlen k'an ɲuman segin ka na hɛrɛ ni baden na an b'o de ɲini hijidenw fɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya hijiden bɛɛ lajɛlen ye. Fanga ini jɛkulu kodɛmu ɲɛmaaso maaw ye taama dɔ boloda ka bɛn ni kari tɛmɛnen juin kalo tile 24 ne ka u kunda Buguni cercle ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni yɔrɔ min bɛ wele ko Bana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ taakun kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa u ka politiki baaraw nun dɔ ye n'o ye rentrée politique ye Sadio Sidibe Baba Keta olu kun ye an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye a baara seriyali kama. Jɛkulu min bɛ yen n'an b'a wele kodɛmu u ye Sena taama boloda dimanche don juin kalo tile 24 Bana jamana kan Sena taama min ni jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ kun bɛ a ɲɛma a ye foli ni tanukɛ ka ɲɛsin maa min kɛra sababu ye ka hakilina in sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimamuso Jaminatu a ye foli belebeleba kɛ ka ɲɛsin a ma ni ka tila ka segin ka foli belebeleba kɛ ka ɲɛsin Bana jamana bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugutigiw alimami musolakaw cɛw ani denmisɛnninlakaw ni ka tila ka jiru la k'a fɔ kodɛmu ye jɛkulu min ka hamina ye jamana ka ɲɛtaa ye ni ka tila ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin Bana jamana bɛɛ ma. An ka se yan bi an nana teriya sira fɛ an nana
badenya sira fɛ an nana jigiya sira fɛ an nana bana mara la bi sababu ni sababu ɲuman a sababu ɲuman o ye n balimamuso ye n'o ye Jaminatu ye madame Sukuna Jaminatu Famba Jaminatu an ye kunbɛli mun sɔrɔ depuis an donna sigida in na yan k'a daminɛ goudronda la ka kilomètre 71 kɛ ka taa fo Merijɛ la ka segin fan bɛɛ an ye bonya ani karama de sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko an tugura mun kɔ ka na a bɛ jɔda dɔ la a ka sigida la o kɔrɔ ye k'a fɔ k'a jatelen bɛ a ka sigida la o kɔrɔ ye k'a fɔ k'a bonyanen bɛ a ka sigida la bɛɛ tɛ se ka taa ni mɔgɔ ye i ka so bɛɛ tɛ sɔn mɔgɔ ka tugu i kɔ ka taa i ka so n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ wɛrɛw ye tunga fɛ ka na n'a i ka so ka na i ka so yira a la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko i dalen b'i yɛrɛ la o kɔrɔ ye k'a fɔ k'i sen dalen b'i ka so kɔnɔ donc vraiment nisɔndiyalen don k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka a furukɛ fo o ye an ka tɔn bureau national mɔgɔ de ye donc k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la k'a fɔ a yɛrɛ ye a yɛrɛ tɔgɔ la ci la o ɲɔgɔn kunbɛnba kelen o fana kɛra Diban Tukoro a n'a kɛrɛfɛ dugu 52 ni ka tila ka fara a sɛnɛkɛbuguda bɛɛ ni u taara jɔ yɔrɔ 115 ma sigidalama fɛn fɛn bɛ bana lamini na u bɛ u ka dɛmɛ a n'u ka nisɔndiya jira Useni Amion Gindo la ni ka tila k'a jira la kalatafili min kan ka kɛ joué kalo tile 29 ni ala nin kɛra jɛra n'a ye ko Useni Amion Gindo u tɛ bɔ a jigi kɔrɔ an nana ni kodɛmi ye an nana n'a ye balimaya de la a bɛ komi kodɛmi ye kura ye anw fɛ bana yan parce que kodɛmi mɔgɔ ma ca kosɛbɛ o si t'a la baasi ye a ka ca a ma ca hakilina dɔ de b'anw na banako la hakilila an ye hakilina ani Amion ka Useni Amion Gindo ka kuma ta ni ka segin na an y'o hakilina de sɔrɔ donc an nana ni kodɛmi ye bana an mana n'a ye ani parti tɔw k'an bɛna fɛn kɛ an kɔni nana n'a ye an b'a ɲini ka na kalifa fana parti tɔw la anw ye denmisɛnnin ye anw bɛ fasoko de la an t'a kɛ kɛlɛ kama an t'a kɛ wɔyɔ kama an b'a fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ɲɛsin faso in ma ten sinon faso in sɛbɛn donc n'i y'a ye an denmisɛnninw ye nin kɛ faso hami de b'anw na sinon an y'a sɔrɔ parti caman bi yan nɔ yɛrɛ kodɛmi foyi tun t'an fɛ yan ten i bɛ se k'a ye 1 2 don min yɛrɛ an bɛ kodɛmi ta jamakulu yɛrɛ cɛra an sera ka mɔgɔ 1 pewu de sɔrɔ min ko k'a bɛ kodɛmi dɔ bana yan donc o si ma bali hakilina ko ni jigiya ko don an ye kodɛmi sigi jigiya kɔnɔ ala k'an jigiw ma fa o bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen jɛkulu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ laban ni o kɛra Merijɛ la yɛrɛ yɔrɔ min yɛrɛ ni ɲɛnajɛ kɛra yen nɔ parti ɲɛmaa yira k'a fɔ ni o ye kodɛmi ye Useni Amion Gindo ni ale yɛrɛ si bɛ taa jɔ san 48 na bi a ko laɲini fɛn fɛn kɛra dugudenw fɛ ni ala nin kɛra jɛra n'a ye k'a b'a seko kɛ gɛlɛya caman bɛ yen fo ka taa fara denmisɛnninw ka gɛlɛya misɛnninw kan minnu fɔra je pense que olu tɛ problème ye k'a fɔ ko ka kala fila turu pour que ka ballon tan des trucs comme ça vraiment olu man ka kɛ problème ye ne kan bɛ gɛlɛya min ma o ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ gɛlɛyaw ye n'o ye kɛnɛko kalanko kɛnɛyako sɛnɛ i mana sɛnɛ kɛ cogo o cogo ko i ɲɔgɔn gɔngɔn durula tɛ i sen fila bɛ duguma kɛ i mana sɛnɛ kɛ cogo o cogo n'a a labɔ cogo t'i bolo a ka gɛlɛn c'est très difficile donc vraiment n bɛ fɛn caman faamu a la o de kama an kɛra cɛbɔ ye pour que jamana ɲɛmɔgɔya ɲini donc an ɲɛ bɛ mun na yan vraiment ko kura tɛ parce que ne yɛrɛ mɔna a kɔnɔ ala sago sago lajɛrɛ in kun cɛra ni an ka ladalafɔliw ani dɔnkilidala ŋana minnu bɛ bana jamana yɛrɛ kan olu ka seko n'u ka donko yira kɛnɛ in kan ni ka tila ka kɛnɛ in kun cɛ n'o ye fanga ni jɛkulu min fana bɛ wele ko PRD Parti pour le renouveau et le développement u y'a yira k'a fɔ u bɛna jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de kɔkɔrɔma don ka bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kalata baaraw ye kunnafoniba don mun sɔrɔla u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ lajɛrɛ mun bɛ yen n'u ye a boloda ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen maakɔrɔw tɔgɔ la so kɔnɔ ni a kɛnɛ kun denfaya kalifalen bɛ Mamadu Farangali Keita la Amadu Kamara Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don Parti pour le renouveau et le développement bakuruba la PRD n'a ɲɛmɔgɔ ye Sankare Asetu ye a n'a ka tɔndenw cɛ ani muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen
farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye ka layidu ta k'u na fara jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita kan k'a dɛmɛ kalata min bololalen don an ka jamana kɔnɔ juwe kalo tile 29 yaasa a ka sebaya sɔrɔ. An bɛ kɛnɛ mun kan nin ye nin kɛnɛ ye a ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛlɛ Mali la a bɛ lamɛn dɔgɔmanin tɛ parti la mais parti mun ni muso de y'a ta k'a diriger k'a kɛ parti ye ka ni ɲɔgɔn jama bɔ a la a b'a to an maliyɛnw an ka jɛ ka muso in fo. An nana kɛnɛ mun kan bi ko président Ibrahim Boubacar Keita ko a ka baara kɛlen san 5 in kɔnɔ ou bien san 4 ni dɔɔni in kɔnɔ san 5 dafara ka ban ko kana o ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya parce que n'an ye ɲɔgɔn lamɛn n'a y'a faamuya a b'a dɔn o la ko tagayɔrɔ caman tɛ mɔgɔw la. Lajɛrɛ belebele min n'u y'a bila sen kan sibiridon maison des aînés na a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa k'o waleya in k'a timɛ ka tila k'a lase tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko laɲini min bi n'o b'u bolo o de ye jamanakuntigi dogɔrɔma dondoli ye juwe kalo tile 29 nata. Wulada in na anw sigi kun tɛ baasi ye an ka parti ye ɲɔgɔn ye de kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo tile 19 k'a lajɛ k'a fɔ Mali ko bɛ cogo min an bɛ na don élection présidentielle la an bɛ mun kɛ an y'a ye k'a fɔ an yɛrɛ fanga min b'an na bi a t'an permet ka kɛ candidat ye an y'a lajɛ minnu kan bɔlen don Mali fanga nɔfɛ mun fɛ ka Mali mara komi an bɛ se k'an ka dɛmɛ don an fasojɔ ko la cogo min na donc an ye lajɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ ka candidatw lajɛ ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ bɛ fɛ Mali sini ni sinikɛnɛ min n'o y'an miirina ye k'o critères bɔ k'a lajɛ an bɛ se ka jɔn dɛmɛ pour que o ka sɔrɔ jama bɛɛ n'a ka kan ka président IBK Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de dɛmɛ an nana o dɛmɛ n'o kuma n'o sira minnu b'an bolo a n'an y'o décision mun ta an nana o de waleya an ka cadre n'an ka militants ye wulada in na lajɛ in kɔfɛ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye maa ma ba anw ka parti de la mɔgɔ mɔgɔ y'an anw de soutenir mɔgɔ mɔgɔ bɛ conseil d'an ma mɔgɔ mɔgɔ b'anw accompagner an ka politique ko la an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ye layidu min ta an ye sarati min ta an kɛlen ka baara minnu bila sen kan pour que ka sarati nin waleya an ko olu bɔ a sira fɛ pour que juwe kalo tile 29 an jɔyɔrɔ bɛ se ka ye wa laɲini in de dɔwɛrɛ ye ka IBK dɛmɛ a ka mandat 2nan sɔrɔ ko minnu daminɛna chantier minnu dayɛlɛlen don olu ka se ka se fu u dan na donc an b'a dɛmɛ an ka laɲini ye k'o de dɛmɛ kɛ k'o waleya wa k'o kunnawolo n'o sankɔrɔta sɔrɔ 29 juillet su la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko parti pour le renouveau et le développement PRD n'a bilara sen kan a ti wagati jan bɔ a bɛna wuli wagati nataw la k'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ ka t'u ka kalata sɛbɛnw ta yaasa u ka se k'u ka dɛmɛ lase jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma n'o de ye u ka nin lajɛrɛ belebele in kun ye. Bunyamasegin kɛnɛ dɔ sigira sibiri tɛmɛni juin kalo tile 23 ka ɲɛsi denmisɛn dɔw ma ONG Alifaruku dagayɔrɔ la denmisɛn minnu ye wulika jɔ ni cɛsiri ani yɛrɛdigi sunkalo kalo kɔnɔ cogoya min na alisilamɛw u bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bunyamasegin kɛnɛ in a yɛrɛ labɛnna tɔn fɛ tɔn min sigilen don ka se ka ba don alisilamɛya diinɛ ni fasoden ɲumanya hakilinaw la Organisation nationale des scouts musulmans du Mali Alamidu Badini Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don. An ka jamana jɔnjɔn dali larabukan na ani alikuranɛ kalan ni kɛnɛ baara daminɛna ni o de ye Organisation nationale des scouts musulmans du Mali ale ye silama denmisɛnninw ka kulu ye mun bɛ kɛ n yɛrɛ ye baaraw kofɔ ni y'a san 3 ye o ye bolofara dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ mun ma opération Ramadan Charity o bolofara ka wulikajɔ bɛɛlen don mun ma o de ye ka alisilama 500 ni kɔ sun tigɛ don o don sunkalo kalo kɔnɔ o ka ɲinɛ sunkalo kalo wulikajɔw kɔnɔ denmisɛnnin 30 o de ye nin baara in kɛ ni ka sɔrɔ sara tɛ o ye o de kama ni bonyamasigi kɛnɛ in bolo dala ka ɲɛsin u ma yaasa k'u fo k'o wale ɲuman dɔn mun b'a to o ɲɔgɔnna denmisɛnninw ka se ka tali kɛ kɛn yɛrɛ ye baaraw la ni farifoni ye jamana ka ɲɛta kosɔn ni denmisɛnnin 30 mun ye maa 100 caman sun tigɛ sunkalo kalo kɔnɔ bonyamasigi jɔnjɔn ta la ka di u bɛɛ kelen kelenna ma wulikajɔ kun bɛnnen don suntigɛ ma sunkalo kɔnɔna la ka taa sunkalo tile fɔlɔ fo ka taa se a tile 30 ma an kun bɛ suntigɛ di mɔgɔ ma o la an bɛ suntigɛ di mɔgɔw ma yɔrɔ 3 la a fɔlɔ Gabriel Touré an bɛ Gabi san 3 mais bi an ye nina an ye woyoyanko fara kan an tilala ka quartier Mali fana fara kan an bɛ suntigɛ di mɔgɔ ma ka ca ni mɔgɔ 500 ye don o don Gabriel Touré la woyoyanko la o ne nin o la mɔgɔ min bɛ o suntigɛ ninnu di k'u labɛn k'u di mɔgɔw ma sara tɛ d'u ma dɔrɔmɛ tɛ d'u ma souvent olu yɛrɛ de b'u ka transport bɔ ka taa o la pour que ka se k'u encourager ka waliɲumandɔn k'u ye o ni ka exemple ɲuman fana di tɔw ma tɔw ka se ka u ladege o de y'a to an ye nin journée initié
alisilame denmisɛnninw ka nin wale ɲuman tanuna kosɛbɛ CNPV ma ɲɛmaw fɛ n'o y'an ka jamana cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlen ye mun ka baara ɲɛsilen don kɛnyɛrɛye kɛbaw ma n'olu ye maa ye mun bɛ baara kɛ jamana ye k'a sɔrɔ sara tɛ u ye o de kama tɛgɛnɔbila kɛra sɛbɛn kan mun bɛ baarakɛɲɔgɔnya sabati ONASMA ani CNPV cɛ tɛgɛnɔbilana bɛ an bɛna an ka baarakɛɲɔgɔnya sɛbɛntiya jama de ɲɛna ka seereya jama ɲɛna k'a fɔ ko anw ni scout musulmanw an bɛ baara CNPV ni scout musulmanw bɛ baara kɛ i n'a fɔ an ka baara yɛrɛ b'a yira ɲɔgɔn fɛn o fɛn ye bɛ yɛrɛma baara volontariat don baara kɛ an kan k'olu tigiw sinsin k'u tigiw accompagner ka fɛ donc nin b'a yira k'a fɔ an b'u kɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka volontariat don ba la Mali la bon an bɛ ka misali fa ka kɛ misali ye k'a yira dɔw la tɔw la mɔgɔ mɔgɔ ni volontariat ko b'i kɔnɔ k'a fɔ i ka na i n'an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ faso jɔ don an bɛ faso jɔ baara de don n bɛ n faso fɛ o tɛ i kɛ politiki mɔgɔ ye n bɛ n faso fɛ o t'i kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais bɛɛ ka kan faso la bɛɛ kan k'i sen don faso baara la an ka jamana minisiriso min ka ca bɛɛlen don denmisɛnninw kunkan ko ani jamanadenw kalali fasoden ɲumanya la o ye ONASMA fo ka da ka nin ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina ɲuman kan hakilina min bɛ tali kɛ minisiriso in ka laɲini dɔw la an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan u y'an fana wele k'an fana fo n'an ka dɛmɛ an ye dɛmɛ mun don ye k'an fo ni o ye parce que an ka ɲini ye min ye denmisɛnninw u ka se ka kɛ denmisɛnninw ye denmisɛnninw minnu jogoya ɲuman b'u la denmisɛnninw minnu u b'u ka faso kanu denmisɛnnin minnu u bɛ baara kɛ u ka faso yiriwa i ka faso n'i ma jɔ mɔgɔ si tɛna i ka faso jɔ i ye donc u y'o faamuya u ye miiriya ta sunkalo la ka taa sunakari di dɛsɛbagatɔw ma o ye baaraba di o ye baaraba di u y'o fana faamuya ka jateminɛ ko sirabaw kan kasaraw bɛ to ka kɛ kasaraw bɛ kɛ mun kama minnu bolifɛn bɛ minnu bolo u kɔrɔtɔlen don tuma dɔ la ka se so ka taa o sun tigɛ kɔrɔtɔ dun na mɔgɔ bɛ se ka kasaraw caman kɛ donc o mɔgɔ ninnu u bɛ sunakari d'u ma sira la u ka se ka boli dɔɔni dɔɔni u fɛrɛ ma ka se so ka sɔrɔ u ma kasara kɛ donc ninnu ye miiriyaw ye miiriya ɲumanw minnu an nana k'u dɛmɛ o la ni kɛnɛ in kan seereya kan caman fɔla ONASMA baarakɛɲɔgɔnw n'a dɛmɛbaw fɛ wa an ka zikiridalaw fana tun b'a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ sunkalo jira an bɛɛ kelen-kelenna na o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali k'a ɲɛ Libi jamana kɔnɔ Maréchal Khalifa Haftar bɛ jamana kɔrɔyanfan min fɛ a y'a yira k'a fɔ a ka kɛlɛcɛw ye ŋwara da Libi pétrole ma yɔrɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu ye taji donnibaw ye k'u kunda ni a ye diɲɛ seleke naani kan tajiw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ka sɔrɔ ka bɔ Libi jamana da fɛ ni kuwaji sira ye u k'a ma ko terminal pétrolier o fila a kɛn bɛ k'olu minɛ maramafɛntigiw la bi nka minɛna maramafɛntigiw minnu na olu ni Tripoli gouvernement de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen ni o ɲɛmaya bɛ Fayez El-Sarraj bolo Maréchal Khalifa Haftar a kɛlen ka Raslanov ani El-Sedra tajibɔ yɔrɔ in minɛ a y'a latɛmɛ Tobruku gouvernement ka bolo kan n'a ma ɲa k'a fɔ ale bɛ o de fanfɛ Maréchal Khalifa Haftar n'a ka kɛlɛcɛw tile 5 dɔrɔn u ye yɔrɔ fila ninnu minɛ maramafɛntigiw la o b'a jira k'a fɔ don tɛmɛnenw na Tripoli gouvernement ni o lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ Fayez El-Sarraj ka gouvernement ale min ni Libi tajibɔ cakɛda ba kun bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo nin yɔrɔ ninnu dajiko kun ka compagnie nationale de pétrole olu bolo bɔlen ye nin ɲɛtajiko la Raslanov ani El-Sedra dɔw y'a yira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar kɛ ko min ye nin ye ka nin dajibɔ yɔrɔ in minɛ ka latɛmɛ Tobruku gouvernement lakodɔnbali ka bolo kan k'a y'a yɛrɛ sɔsɔ sigi min kɛra Faransi faaba la Paris Emmanuel Macron ka surunani don sababu la ni Libi kunkanko ɲɛnabɔ jamana caman kun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Fayez El-Sarraj gouvernement lakodɔnnen ɲɛma ani Maréchal Khalifa Haftar ni ale bɛ Tobruku gouvernement fanfɛ ko ka minnu dara ye a yɛrɛ fɛ k'a bɛ k'olu sɔsɔ bawo k'a kun
kun y'a yira k'a fɔ bɛn ni basigi ka d'a ye Libi kile ɲɛ sabatili ka d'a ye nka ka kɛlɛbolo babu sentigi ni o ye General Ahmed Al-Masmari ye ale y'a yira k'a fɔ Raslanov ani Al-Sidra o tajibɔ yɔrɔw filaw minnu minɛnen filɛ nin ye o diɲɛ seleke naani setigi jamanaden tɛ bilen k'i ka taji donni kuru bɛna bɛlɛn Toburu ko ajidaw wali kelen Benghazi ko ajidaw la k'i bi taji donni ka taa ni a ye ka sɔrɔ Toburu ko gouvernement ma jɛ ni a ye k'o kan dɛrɛ o bilen. Kiribulon gɛrɛngɛrɛnnen min kun kan ka sigi sen kan Centrafrique jamana kɔnɔ yaasa bɛnbaliyako minnu kɛra kabini san 2003 Ange Felix Patasse Gwenjogo ka bɔ Centrafrique jamana kunna General François Bozizé fɛ ka na se san 2013 General François Bozizé Gwenjogo Michel Djotojana ka Selega fɛ ni kana falibaw tugu o la ka kɛ diinɛko manga ye antibalaka chrétien denmisɛnninw ani Selega silama denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ fali o fali kɛra o kɔnɔ nin kiribulon gɛrɛngɛrɛnnen u k'a ma ko cour pénal spécial ale de ka baara bɛna bɛɛ o ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli mɔ ni ka kiiriw jatigɛ maa min ye a kiiribulon ɲɛmaa ye ni o ye Toussaint Moutazini Muki Mapa ye a y'a yira k'a fɔ kiiribulon in a kɔnɔ mina bɛɛ kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa mina minnu kan ka sigi olu bɛɛ lajɛlen dafan bɛ fɛn min tora sa jamana ɲɛmaa ni o ye Archange Touadéra ye ale k'i tɛgɛnɔ bila sɛbɛn la ni ka ko yɛrɛ n'u don mais kalo tile 29 tɛmɛnen gwɛlɛya kun bɛ o wulila bawo kiiribulon in kun tɛ se sigi ni jɛma kɛ ni a ye wasabulon kɔnɔ wasadenw jɛna ni a ye mais kalo tile 29 Kiribulon in kan ka minɛ ni kɛ seriyaw minnu mɔ k'a ka baaraw kɛ da donna olu bɛɛ lajɛlen la Kiribulon in yɛrɛ a sigiliko kuma tun bɛ senna ɲinan y'a san 3 ye a kɛra Centrafrique faaba bangi ɲɔgɔnkunbɛba dɔ de senfɛ ko Forum de Bangui o de senfɛ hakilina in dara bibi na a ka baara bɛna bɛn fɛn min mɔ maa minnu kɛra hadamadenya buruja wale kolokolobaw ye san 2003 fo ka na se san 2017 mɔ ka bɛɛ lajɛlen ka kiiri ɲɛɲini dɔɔni ni sɛgɛsɛgɛli ye procureur y'a yira k'a fɔ Kiribulon gɛrɛngɛrɛnnen in ka baara tɛ se ka bɛn kiiri bɛɛ lajɛlen ɲɛɲinini mɔ bawo ni ye Centrafrique jamana yɛrɛ lajɛ bi n'i y'a sigi 100 sara la 80 bɛɛ lajɛlen bɛ kulu maramafɛntigiw de bolo jamana ɲɛmayaso ka se tɛ boli olu kan o kumana n'i k'i bɛ t'i pɛtɛ ye ko ɲɛɲini dan b'a yɛrɛ ye i laban bi to o kumana olu ma na se ka min sɔrɔ u bolokɔrɔ u b'o jatigɛ tɔ min bɛ to ni basigi kɛra nafɛn ye kuma min ko jamana sera k'a ka se boli jamana fa bɛɛ lajɛlen kan kiiribulon minnu bɛ jamana tɔgɔ la ka kɔrɔ olu n'u da don o ko ɲɛɲinini n'o sɛgɛsɛgɛli la ka na se o kiiriw jatigɛli ma. Sudan du Sud jamana kurani ma ɲɛma filaw minnu di ɲɔgɔn kan bɔ jamana ɲɛma Salva Kiir n'a ka Dangariek Machar ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sudan jamana kɔnɔ u tigɛra ka bɔ min na ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o faaba la Khartoum sigikafɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to siya wolomakɛlɛ bɛ dabila jamana kurani kɔnɔ Salva Kiir ani Riek Machar jamana ɲɛma ni ɲɛma danga u kɛlen ka ɲɔgɔn ye Omar El Bashir ni o ye u ka jamana ɲɛma kɔrɔ ye yanni u ka tigɛ ka bɔ Sudan jamana na o de kɛn bɛ surnani donba ye ala kana maajugu k'i seere ye nka Salva Kiir ye a jira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ale nan bɛ Sudan baba la Khartoum bi ka lajɛ fu bɛ se siri nin gɛlɛn na fandan in na min bɛ ka jamana ti ko wa dan b'a la k'a fɔ a balimakɛ Riek Machar fɛnɛ n'an bɛ o k'a de kan Yoweri Museveni Uganda jamana ɲɛma ale n'an bɛ fara Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir ka surnani do kɛ jamana kurani Sudan du Sud jamana ɲɛma filaw ni ɲɔgɔn cɛ san 2013 u kɛlen kɔfɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'u tigɛ ka bɔ Sudan jamana na jamana ɲɛma Salva Kiir ni Riek Machar tora ka ɲɔgɔn jalaki a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye bawo jamana ɲɛma Salva Kiir y'a jira k'a fɔ Riek Machar b'a fɛ kɛ ka kafo jasu tabilala furuba mugu la surnani do kɛra fanw ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni basigi ye k'u ka fara ɲɔgɔn ka jamana ɲɛmayaso kelen kɔnɔ o fɛnɛ ma bɔ kari la ka ndɛnɛn sɔrɔ tabilala furuba mugu la a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye barisabu ka da ka Riek Machar y'i yɛrɛ ta ka bisimila minɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ o kumana surnani do fɛn fɛn bɛ ka kɛ ale b'i to tunga de fɛ ka maaw kunbɛn surnani do kɛnɛ kan nɔn tɛ a tɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ nka Sudan jamana min bɛ ka surnani do kɛ o minisiri min ɲɛsin bɛ Sudan jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma ni o ye Aldirdiri Mohamed Ahmed ye ale y'a yira k'a fɔ a ka laɲini de ye maaw sigin ni min ye o ka se ka kɛ maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn fɔ la jango siya woloma ɲɔgɔn ba in a bɛ se ka ban Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ u da bɛna don fɛn minnu na tile damadɔ in kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔla maa tɛ a kunjɛ don dɔ o ye lakana yɛrɛ u bɛ se ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min Riek Machar ka kɛlɛcɛw ni Sudan du Sud surasiw ka ɲaami ɲɔgɔn na gouvernement dɔ fɛnɛ ka sigi min bɛ Riek Machar ka maaw ni Sudan du Sud jamana ɲɛmaa ka maaw fara ɲɔgɔn kan sigi min bɛ ka kɛ Khartoum Sudan baba la ni bɔ kɛra yen taa bɛ kɛ yɔrɔ min o ye Nairobi ye Kenya faaba.
Mozambique jamana nyama Philippe Nyusi ye anyine ndemene Mamadou Lenja kulu koroni fe shia wuluma kele wati mingengu me kamara mafeta jamana nyama ya sokamo ni shia wuluma kele bane ayele manaka ke fanga nyini ndonye kore na mo kuka laje kwa sada ina amo keme kamara mafeta kukura ukamara mafebla mere sike kalata uluka ngake October kalula ukumana abanyini Mamadou Lenja kulu korofe na keme fanga sina matonye bi ukake basiki karamo ye ama uladoni ya kafo fanga nyini ndonye na kunungula makunye Mamadou Lenja kulu ye akunya kafo kosaina uliye maramafeta liminge ubablawo ngati kede yani October kalo de chamene inafo jamana nyama ya la nyini njugumi sa 1976 ni sa 1992 ni nyonje shia wuluma kele mingera Mozambique jamana kono Renamo Mamadou Lenja kulu kundu nga basigi nane ko fe Mozambique jamana kono samba fla anita ni nzaba mausigi ndani minye asina ka maramafeta ti kajira kafo fanga nyini ndo membe ka jamana mara ni oye jamana nyama ka fanga nyini ndo ye Front de Libération du Mozambique Free Lemo ko keme ka jamana soro serapke lemuruba ye ka be akelenda mako otenye Renamo Mamadou Lenja kulu ama nyema ni oye Afonso Lakamaye ani Mozambique jamana nyema Philippe Nyusi kunsera ka nyonzoro kateke no blake benganzebe dobla o benganzebe kono kuma kunye ko yele makake politiki binakuka jamana yere kono jamana tabulu soro kasika klaka damakenye marawu ni nyonje o kuma na bengungera kaminga osembe Mozambique marabulu tauna marabulu chama nyema yakadi Renamo fanganyini ndomo ukumbe noka marama fendiko ukumbira ka marama febla onga manyema ni oye fanganyini ndoma nyema Afonso Lamaka ye dabama ka wele sira alimo kabino kerasa ko to nyamina wanama nyaka fo marama febe ka titi fa befe jamana nyema ni oye Philippe Nyusi ye akaba nyini ufe hali no ya sorla ukanyema fatura nyema kumbira ka keba sigi karamo ye wale no kunye nyomba muko chamana hali no ya sorla ka foni ko sa akungolo ni yoti ka biga jurude ye ukalaje ukanyema nyini uyerela mimi se ka kanjo lemfo wale kele ka sigi ka fo ere nudo ani jamana nyema ya so ni nyonje jangu jamana abise ka basigi barsa buka daka gazi boyoro mime Mozambique jamana kono bila majorombe bamanji wale ubeka bika ukunda Mozambique jamana ka do nambe wili ko shebabulaka u mine Somali shebabulaka utekelenyi arabu deundo olubeka muguti fanjama be gazi boyoro maujorombe kerengere nyana setiki jamana umino ngachakeda ubi bamanji ukananu ukunda ukaku magosa nafura ko Mamadou Lenja kulu kora ni mimvene kumbira ka yelema ka kefa ngini ndoye ko fenena na marama feta fana kana ke sababu yeka Mozambique jamana basikiche Madagascar jamana kono jamana kundigisiki kalata ulu kanga kenyina inafo jamana sanve kiri blumba ya fo chugomi geleya be yoromi oye nafolo ko de barsa bu kadaka Madagascar nafolo ni oye ariari o miliari tani wolo bla debi kalata la benija kulu commission electoral national independent senije ni ya jati euro wari million nani ani dalasi baki medurudu dongele mvonde kalata ingoni ngedola ga kalata la benija kulu nyama ye ajira ka fo Madagascar wari no ye ariai a miliari tani wolo blai akobe ula no te kalata ke mandi akoni ya Madagascar masiki joni kalata labeni musaka ye ako masoro do wore fe yelema o minu ngera jamana kalata chuko kunga ni sharia kura unatiliye akono kore kera sababu ye ka jamana wakande ke ka fienta kalata labeni na barsabu kadaka menye wete ke so kura wiye bureau de vote o baduru wore kanga dayele yela kalata inasega ke ka beni jamana sanve kiri blumba hodo guru constitutionnel kala nyinu yewa nyingali gwele bawo kema ka jira ka vo kalata imike nyina wanabi ke fana akanake samia jitanit la akake pumana pumame ni sa fanga mambu okumana obita ke fo November nyakorola udi Madagascar jamana kono namanya ka fo samia uchugo ya utekelinyi bebe na Madagascar jamana jigidambe jensile gena ni banyu mangela ka ude ka ubulu magwe wa obanyu mangela ka ni Madagascar ma nyema ukanga sigi juma nata utemene ko fe uni kala tala beni jakulu commission electoral national independent sinima nyema ufene bishi ofuna debe dansigi bi bamananga kunafoni sorolo na mulla bena kunafondi so nyema so feka kenini kumayenye la seliwore oni kafune bachili be nyongo sorano nyani kata suma okambe